Énergie du Mali ale directeur kura sɔrɔ Dramane Jara ale labilala ka bɔ Mansaraya la. Mohamed Cherif Kone ale plainte do colonel Assimi Goïta kama. Adama Sangare Bamako maire du district ale seginna ka taa Kasobonba. Issa Kaoudim ale gɛnna ka bɔ appel du 20 février la. Balimaw aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ arabadon septembre kalo tile 20 ka kɛɲɛ ni ministre ka ladala sigi ye u bɛ ɲɔgɔn min kɛ araba ni an b'a fɔ ma ko conseil des ministres. I b'a ye k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan décision caman taara nomination caman kɛra. A nomination dɔ ye fɛn min ye énergie du Mali o directeur n'o ye Kureshi Konare ye. I b'a ye k'a fɔ ko ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka a nɔ labila ni Abdoulaye Djibril Diallo ye ni ale ye ingénieur ye. Hakilila jiginna i b'a ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔna la Mali la a bɛ waati jan bɔ fɛn min ye kuranko gɛlɛya ye o tun bɛ jamana in kɔnɔna la a kɛra sababu ye ka damakasi ka a fanga bonya kosɛbɛ Mali yɔrɔ caman na kuranko gɛlɛya sababu la i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra sababu ye hali fɛn min ye ministre kɔrɔ Seydou Lamine Traoré ale ye walan sɛmɛ ale fana nɔ labilala ni ministre yɛrɛ ye kunu arabadon septembre kalo tile 20 i b'a ye k'a fɔ ko énergie directeur ale fana falenna halisa nin falen kɔnɔna la kibaruya min sera ma o de ye k'a fɔ ko maa caman bɛ ka jigiya k'a fɔ ko directeur kura min sigilen filɛ nin ye ale bɛna se ka fura sɔrɔ gɛlɛya la gɛlɛya min ni ministre kɔrɔ Seydou Lamine Traoré fo ka taa se directeur kɔrɔ Kureshi Konare olu ma se ka fura sɔrɔ min na maa caman bɛ ka jigiya k'a fɔ ko nin directeur kura in Abdoulaye Djibril Diallo ale na se ka fura sɔrɔ nin kuranko gɛlɛya in na Mali kɔnɔ. Dramane Jara ni ale kun ye procureur ye i b'a ye k'a fɔ ko ale labilala ka bɔ Mansaraya la. Kibaruya filanan bɛ an bolo o de ye k'a fɔ ko Dramane Jara ni ale kun ye procureur ye i b'a ye k'a fɔ ko ale labilala ka bɔ Mansaraya la. Kibaruya min sera ma o de bɛ a yira k'a fɔ ko tarata don septembre kalo tile 19 fɛn min ye conseil supérieur de la magistrature ye olu ye lajɛ kɛ lajɛ min kɛnɛ kan ni Dramane Jara ni ale kun wele don bɔgɔ jeninen sanfɛ u ɲɛkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko a kumaw a samana kosɛbɛ a donni yɛrɛ kama Dramane Jara a yɛrɛ bɔra a ye lase dɔw kɛ lase min kɔnɔna la a ye kuma caman fɔ mais a ka kuma yɛrɛ bakuruba yɛrɛ ye min ye o ye k'a yira k'a fɔ ko ani avocat u ye a n'a ka avocat u y'a faamuya k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan fɛn bɛɛ bɛ k'a fɔ fo sariya fɛn bɛɛ bɛ k'a fɔ fo tiɲɛ o de y'a to kiiri min ni a sigira n'a tun bɛ Dramane Jara kun kan a ma se ka laban u ɲɛna ani a ka avocat u donna so u talen kɔfɛ so i b'a ye k'a fɔ ko décision bɔra u kɔ décision min kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Dramane Jara ko ale labilala ka bɔ Mansaraya la sabula k'a y'a kɔ da fanga la ko a ye Mansaraya baara ko a ye sɔsɔli caman ta k'a sariyaw sɛgɛrɛ hakilila jiginna i b'a ye k'a fɔ ko Dramane Jara i b'a ye k'a fɔ ko maa min kun don procureur cɛsirilenba kun don a fana a ye dossier baw traité san tɛmɛnenw la a ye i jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ magistrature baara kɔnɔna la nin décision in bɔlen kɔfɛ ka bin fɛn min ye Dramane Jara yɛrɛ a yɛrɛ ye lase min kɛ décision in bɔlen kɔfɛ o de ye k'a yira k'a fɔ ko a bɛ a kanubagaw ani a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo minnu ye wulikajɔ ta k'a sɛgɛrɛ k'a dɛmɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna la a y'a yira fana k'a fɔ ko nin décision min bɔra k'ale labila ka bɔ Mansaraya la ko a m'ale tɔɔrɔ hali dɔɔni halisa kiiriko bunangu kan kibaruya sabanan min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye Mohamed Cherif Kone ni ale fana kun ye procureur ye ni ale fana labilala ka bɔ Mansaraya la conseil supérieur de la magistrature kelen fɛ ale ni Dramane Jara ka bilali bɛɛ ye okumu kelen kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ ko ale ye damakasi sɛbɛn bɔ ni an k'o ma ko plainte ale y'o ta ka colonel Assimi Goïta ka o sɛgɛrɛ fo ka taa se Mamadou Timbo ani maa minnu tun bɛ yen nɔ ni olu tun bɛ conseil supérieur de la magistrature olu tun bɛ a kɛnɛ kan don min na lasigi in kɛra walasa ka ale bolo bɔ ca la i b'a ye k'a fɔ ko a ye plainte ta ka don Assimi Goïta n'o ye transition ɲɛmɔgɔ ye fo ka taa se nin magistrat minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan a ka damakasi sɛbɛn kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko bin kɛra kan ka a sabu kɛ fɛn min ye faux usage de faux ani usurpation d'identité a y'a yira k'a fɔ ko o de kɛra nin conseil supérieur de la magistrature ka nin sigi in senfɛ an na an tulo ma jɔ kibaruya min mana bɔ nin ko tɔ kɔfɛ ka o lase aw ma Bamako maire du district ɲɛmɔgɔ Adama Sangare i b'a ye k'a fɔ ale seginna ka taa Kasobonba la arabadon septembre kalo tile 20 fɛn min ye pôle économique et financier ɲɛkɔrɔ Adama Sangare ale kun welelen don an ka kunu lase la an y'a yira k'a fɔ ko a welelen don yen nɔ walasa ka a lamɛn fɛn min ye dugukolo ɲagami min ni o kɛra Senu zone aéroportuaire la i b'a ye k'a fɔ ko lamɛnli kɔfɛ fɛn min ye Adama Sangare ale bilala ka taa Kasobonba la tan n'a ka kiiri don cɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin dossier in kɔnɔna la a kelen tɛ sabula fɛn min ye Kalabankɔrɔ sous-préfet fila bɛɛ ye mandat dara olu fana kan nin dossier kelen in na fo ka taa se commune 6 maire kɔrɔ dɔ ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin dossier kelen in kɔnɔna la min bɛ tali kɛ dugukolo ŋanamu min ni a kɛra Senu zone aéroportuaire la i b'a ye k'a fɔ ko Adama Sangare wele bilala ma waati la waati min na fɛn min ye mairie district ye olu bɛ u ka session ordinaire 12 la Adama Sangare welela o hukumu de kɔnɔna la ka taa a lamɛn pôle économique et financier la o laban taara kɛ Kasobonba la tagali ye sani a ka kiiri don cɛ kibaruya laban min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ appel du 20 février kibaruya la i b'a ye k'a fɔ ko arabadon septembre kalo tile 20
i b'a ye k'a fɔ ko a ɲɛmɔgɔ olu ye lasigi dɔ kɛ lasigi min kɔnɔna la u kumara fɛn min ye Isa Kawujim ni u n'o o bɛɛ tun bɛ jɛ kelen na Isa Kawujim ni ale yɛrɛ ye ACRT faso ka wele ni ale ye o tɔn ɲɛmɔgɔ ye n'o yɛrɛ fana tun bɛ appel du 20 février kɔnɔna la hakililajiginna appel du 20 février ye jɛkulu ye min kun sigira walasa référendum min tun bɛ kɛ transition kɔnɔna la ka sariya sunba falen walasa ka u kɔda o kɔ la i b'a ye k'a fɔ ko Isa Kawujim ale tun bɛ o jɛkulu kɔnɔna la nka nin waati in na kibaruya min sera ma o de ye k'a fɔ ko appel du 20 février ɲɛmɔgɔ dɔw tɛ k'a faamuya k'a fɔ ko waati min na u kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa transition taabolo dɔw bɛ yen nɔ ka se ka u kɛlɛ i b'a ye k'a fɔ ko Isa Kawujim bɛ ye lase laban minnu kɛ k'a y'a yira o lase kɔnɔna la k'a fɔ ko ani sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn kalama ko wa ko a fɛla de ka se ka sɔrɔsiw dɛmɛ ka se ka nin gɛlɛya in tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ ko hali fɛn min ye kalata ye ko nin waati in na kalata tɛ se ka kɛ nin waati in na o ye Isa Kawujim ka lase a ye minnu kɛ kɔsa in na kunnafoni di siraw fɛ donc kɛra sababu ye fɛn min appel du 20 février ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen olu ma se ka min faamuya parce que olu fɛla ko tɛ k'a fɔ ko kalata ko dɔ ka fara kan ko élection a kan ka kɛ a date la i n'a fɔ charte ye a laɲini cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko appel du 20 février olu bɛ o hakilina kɔnɔna la nka u tɛ se k'a faamuya cogoya si la k'a fɔ ko Kawujim bɛ ka taa hakilina yɛrɛ la k'a t'olu ka tɔn kɔnɔna la ni lase in kɛlen kɔfɛ fɛn min ye Isa Kawujim yɛrɛ ye a yɛrɛ fana weleli k'a ɲininka a yɛrɛ ye kibaruya min di o de ye k'a fɔ ko a bɛ kalo 4 ɲɔgɔn bɔ ale yɛrɛ fana tun ye a ka participation a tun ye o suspend fɛn min appel du 20 février kɔnɔna ye sabula u ka hakilinaw tun bɛ ka ɲɔgɔn jɛ yɔrɔ caman na balima nin bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔn kibaru kɛnɛ kan a ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma